Salam alaikum Zezebugu lajɛlibagaw n b'a fɔ an minnu b'a lajɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan n bɛna bɔ k'a fɔ aw ɲɛna ko Zezebugu bɛ ka seri juman dɔ labɛn aw ye nin sunkalo barikama in kɔnɔna na seri in tɛ dɔwɛrɛ ye a bɛ kuma sunkalo kɔnɔna ko ani balimaya bɛ cogo min na n b'a ɲini aw fɛ aw ni an ka jɛ ka seri in dɔɔni lajɛ ɲɔgɔn fɛ kɔkɛ n seri ma baasi tɛ Ala kana kɛ baasi i n'a fɔ sunkalo sera ka ban ko i yɛrɛ nana ni sukaro ni malo ye kunun n terimusow tɛ ka na an fɛ yan nɔ awɔ n bɛ fɛ k'a ɲini i fɛ n'a sɔrɔla n bɛ se ka sukaro ninnu ta ka dɔ di u ma u ka se k'u yɛrɛ dɛmɛ a la ne bolo n tɛ baasi ye nka an ka sokɔnɔ malo ninnu to yen komi n kan ka bɔ ni ye lansara sigi n'Ala sɔnna ni n bɛ segin n bɛ segin ni malo ni tulu dɔw ye I bɛ taa o di olu ma e ye mɔgɔ min ye Ala ko ka bon i bolo kojugu sunkalo o sunkalo I bɛ taa ni dumuni ye misiri la nka e mana ɲina sunkalo bɛɛ sun nin tile farimanba in kɔrɔ k'a sɔrɔ I ni dɔ bɛ datigɛ dala la baraji t'i ye dɛ e de ye Ala ya ou bien mɛlɛkɛ min bɛ baraji sɛbɛn o bɛ bɔ o ka so de n'i ma taa ka bɔ n da la n'i ma taa ka bɔ n ka so den b'i ni Ala cɛ mɔgɔw bɛ tigɛ n na sisan ou bien n bɛ n ka so tigɛ I la Kajawara Ala ka e ni anw bɛɛ lajɛlen sɔn hakilina ɲuman na ne bɛ siran ɲɛ Sunkalo kalo jɔra la hɔrɔma kalo mumini denw yo an ka sun don Ala ye Allahu Akbar la hawla wala quwwata illa billah he jama kele tɛ e tɛ wa ane de ma suguri dun jaba kɛnɛ e kan k'i miiri Ala la dɛ ni e yɛlɛ misiri kɔnɔ I b'a fɔ ko ko Sheikh Amadu Tijani den dɔ filɛ k'a sɔrɔ o tɛ adamaden f'i k'a dɔn I bɛ dogo maaw de la n'o tɛ I tɛ dogo Ala la n'i ye ɲininka e b'a fɔ ko maa ɲɛ t'i la tiɲɛ do kɛ maaw ɲɛ t'i la nka I ma dogo Ala la dɛ a yɛrɛ bɔra ka seri in lajɛ sisan nɔ n b'a dɔn a ye faamuyali caman sɔrɔ seri in kɔnɔna na n'a ka d'a ye halisa seri in ka kɔntine n b'a ɲini aw fɛ a ka partager ka aimer ka tila k'a ka commentaire kɛ video in duguma sabula seri in tɛna kɛ basi ye k'a na bɛ dɛsɛ dɛ halisa mɔgɔ min ma t'u abonné an ka page sanfɛ sur YouTube olu ka taga t'u abonné a k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma bye bye